I ye min fɔ effectivement non mais ne ma kɔrɔtɔ ni bɛna information di mɔgɔw ma i b'a so ni tɛ ka kuma di jeli ma jeli bɛ kuma ta a ta ko ye étalé don nka fɛn dɔ fana bɛ yen n bɛ n da don a la k'a fɔ n'o ye a ka influenceur ninnu influenceur wa a ma dɔn tiktokeur de u ye anw jeliw u y'an tɔɲɔ kojugu mais ayi an bɛ kisɛ ko kuma n bɛ nalen a bɛɛ bɛ kisɛ in de kɔnɔ u taara ka t'u ɲagami jeliw la de hali ni wari bɛ di i b'a dɔw ye k'u tɛgɛ bɔ ka wari minɛ awɔ ne de ko ten n'u ye n sɔsɔ sisan n yɛrɛ ye n den ka dɔ filmer n b'a bila et puis version cayara kumaw cayara mais kuma dɔw bɛ yen kisɛ dɔ bɛ yen maa si mi da maga la k'a fɔ ne jeli hindu jeli kapi kapi ne de bɛ n'a fɔ an ɲɛna an b'o de ɲini na i ka fɛn dɔ d'an ma mɔgɔ tɔw tɛ mun dɔn hali ye kutu a jigi u ka hindu kɔni bɛ sa hindu yala da bɛ bɛɛ ka vila hindu awɔ an y'a jɛ hindu ne b'a dɔn a tɛ saru la hindu a tɛ sɔrɔ n'a jɛ hindu da bɛ bɛɛ ka vila hindu awɔ an y'a jɛ il y a une nouvelle ici le mariage le plus début qui s'est passé au Congo à Pointe-Noire, la ville qui était sur les lèvres de tous les Maliens. Et tu sais qu'il m'a dit ça. Alima et TikTok quand il y a mais c'est impossible qu'il m'a mariage comme quoi. Bref, Kochama kera yorola, Kochama fora, mora version chayara qui c'est en fait comment chayara à l'entour là quoi. Mais bibina, on a information yere de dauma. Parce que ayanga jeli muso hindu de blakata Pointe-Noire pour que akata information nyingana alors on faut te temale kuloga faut te temanye kan donc amana na bi aba fonyena ko munu kera ko munu fora mogo munu kumbe war mun dira sanum dira amana na bedama jeli muso kapi kapi bismillah nyanya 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 Marie par là. Nya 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 nya. Nya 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 nya. Nya nya. Neba, nya nya kainte sa. Nya nya kainte kapi kapi. Ate ban. Jelu bonyale te sane. Auzu billahi minash shaitani rajim. Capi Capi, laisse Dieu là où il est, s'il te plaît. Ah, mais il y a un nom qui se dit des camas. Laisse Dieu là où il se repose. Ah, mais il y a un nom pour qu'il y ait information dedans. Là où je suis là, j'ai faim, j'ai envie de manger. On attend depuis longtemps. Hey. Abe foko wartigi te giringiri, wartigi te soso, wartigi be nege nege de. Kisatigi fana be nege nege de, kisatigi te giringiri. Madame la Capi Capi. La plus hindoue des Djeluso. On est Blakata, Idella, en Clovila. Ne jeli de. Nte se ka kuma ta ka sɔrɔ ma Ala ni kira barikada. Ayiwa, an ka taa. Ka masaw fo k'u barikada. Jelikuntigi mɔden ka foli lase a ma f'a sigiyɔrɔ la. Pointe-Noire, Congo. Hali ni mɔgɔ ma fɔ sa ne yɛrɛ a ɲɛ bɛ ɲangalen na i ni ka sanu ne ko i ye nin bɛɛ sɔrɔ yan Marie parla kɔni i donni nin bɛɛ ninnu ma girin Congo de jara sa version cayara kumaw cayara dɛ nka jeliw tun bɛ yen ne yɛrɛ jelimuso hindu de tun bɛ yen nɔ n ye fɛn caman mɛn nka kisɛ yɛrɛ de bɛ n tɛgɛ kɔnɔ parce que barisa ne kun tɛgɛ dalen bɛ kisɛ de k'a yɔrɔ la a si ma fɔ n kɔ o la an y'an jigi da e kapi kapi de kan k'e bila ka taa e ka se ka na ni information ye k'anw informer anw tora yan nɔ kow kɛlen kɔ je pense que bɛɛ y'o ye dɔgɔnin taara hôtel la u ye kumaw kɛ u ye dimisogo ɲimi ayi i jɔ denmisɛnninw t'o kɔrɔ dɔn o ye kɔrɔfɔli de ayi an ka taa dɔɔni dɔɔni e bɛ ka kuma ta a laban de la anw mago bɛ ko kɛra depuis a daminɛ na cogo min na kuma minnu tɛmɛna o ɲɔgɔn cɛ mun y'u lase fo ka taa se hôtel la kɛlɛ ni neni ni ma
ayo ebe faka mun fɔ ni aye buruburu ni mais a kuma la nga comme ebe yano iba fɔ ɲɛna en intégralité ce qui s'est passé i tɛ se ka kuma ta laban na ou bien n'an bɛ taa dɔɔni dɔɔni an bɛ se e k'i hakili sigi n'i y'a ye n ye kuma ta yɔrɔ dɔ la n bɛ ka na yɔrɔ dɔ de la tari ma faamu a tɛ n ko dɔgɔnin taara hôtel la a jatigi fɛ yen k'a bɛ taa deli la nka san'o cɛ vocalu tun bɛ yen olu fila bɛ ka dibi sogo ɲimi yɔrɔ min na denmisɛnninw t'o kɔrɔ dɔn o kɔrɔ ko kɔrɔfɔli ka mɔgɔ sogo ɲimi kɔni a b'a dɔn maliyɛnw mana bɛn yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ i n'a fɔ i bɛ Mali la ni fɛn fitinin kɛra dɔrɔn a bɛ woyo o de sani ale ka segin ka na anw yɔrɔ la jeliw tun bɛ yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ kibaru sera ale yɛrɛ ɲɛ tanikɔrɔba de fana wulila barisa tanikɔrɔba filɛ nin ye tan t'ale bolo awɔ ne bamuso ɲuman kɔni tan t'ale bolo ale de fana wulila k'a b'a bɔn dɔgɔnin kan awɔ ne yɛrɛ y'a lafara koyi ne ka bugulu sengilen yɛrɛ tora a ko la yen nɔ walayi nka o tɛ fosi ye sanu bugulu dira ma k'a remplacer ayiwa dɔgɔnin de wulila ni neni ni kumaw ye an kɛlen k'o lafara ko k'ale kan tɛ tanikɔrɔba ma k'ale kan bɛ kɔrɔmuso de ma awɔ k'ale kan bɛ kɔrɔmuso de ma gol falenna kɛ a na falen joona kɛ tanikɔrɔba k'a fɔ tanikɔrɔba a bɛ kɛ den min na o tɛ ale ye dɛ barisa ale t'a ta bila geribudennin ka palan kɔnɔ ko ala ma nisɔnna ale joli ka teli minɛ awɔ ne ba ɲuman kɔni aya ne yɛrɛ bɛ yɛlɛ barisa jeliw f'an k'an pilasi dɔn de f'an k'an danbe dɔn mɔgɔw ɲagaminana kojugu mɔgɔw ɲagaminana kojugu telefontigiw ɲagaminana ayi i jɔ tan kapi e kɔni ka histoire bɛɛ tɛ nin ye parce que ne ma nin fa version wɛrɛw mɛrɛ mun ka surun cɛ na ni e ta ye an ye wele an ye ka billet tigɛ a ma billet tigɛ ye dɛ n taara valise de kɔnɔ an bɛ télé la fana ayi barisa dɔ in fana ye nin de fɔ ko a barika telefonti caman na muso y'a f'a ɲɛna k'a m'a wele a y'a yɛrɛ jɛya sur place donc bɛɛ b'i yɛrɛ jɛya sisan sur place ni mɔgɔ min b'i jɛya sur place dɔrɔn i tɛ se k'i jɛya tuguni a ma billet tigɛ ka di an taara valise de kɔnɔ a ma se ka u bɛɛ fɔ sa ni ɲɔgɔnna caman kɔni k'a fɔ ni ɲɔgɔnna caman kɔni a kɛra cogo o cogo an ye bila ka taa parce que an jigi tun ye e de ye nka billet ma di yan e ka taa ka information ɲini ka na n'a ye anw fana ka se ka mɔgɔw la kunnafoni nka e bɛ ka fɛn o fɛn fɔ nin ye kapi hali ne tun tɛ yen n y'a mɛn n y'a ye téléphone kɔnɔ n y'a mɛn nka n tun tɛ yen nka a ka surun cɛla ni e ta ye a kapi e taara e nana e bɛ ka fɛn minnu fɔ ni an tulo fora olu bɛɛ kan nka ne ye version dɔ mɛn mun ye kisɛ ka tɛmɛ e yɛrɛ ta kan ka surun cɛla ni e ta ye dɛ kapi ne y'a mɛn ko dɔgɔmuso ye ɲaɲa da jatigimuso la a ye ɲaɲa da k'a da kɔrɔmuso wulila barisa ale ko dɔgɔmuso man ka ɲaɲa da jatigimuso la barisa ɲaɲa kan ka da cɛ farimaw de la i n'a fɔ mamala n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ dagolo ala ka hinɛ dagolo la en fait cɛ farimaw quoi minnu bɛ kobaw kɛ o kuma nin fana ma bɛn dɔgɔmuso ma dɔgɔmuso fana ko k'ale jatigimuso ye cɛ musoman de donc cɛ farima musoman est-ce que bɛ k'a faamu kuma la samanaw ɲɔgɔn cɛ jatigimuso fana y'a bolo kɔrɔta k'a fɔ ko ka sabali kuma kana na taa degré dɔ la an tanikɔrɔba yɛrɛ de fana wulila o la sa ka kɔrɔmuso défense ta ne fɛ nin version ka surun tiɲɛ la ni e ta ni yɛrɛ ne ba n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna ne ye jeli de ni jeli ye n don ye o ye tiɲɛ ye nka ko dɔ bɛ yen nɔ n'i y'a ye man da maga la parce que a kun ma se de mais comme e kɔrɔtɔra k'a fɔ i ye min fɔ effectivement o kɛra mais ne ma kɔrɔtɔ n'i bɛna information di mɔgɔw ma i b'a Soliye Dimbe n'i tɛ ka kuma di jeli ma jeli bɛ kuma ta a ta ko e t'ale don i ye min fɔ tiɲɛ don n tun bɛna n da don a la k'a fɔ barisa i kɔrɔtɔla de nka fɛn dɔ fana bɛ yen n bɛ n da don a la k'a fɔ n'o ye a ka influenceur ninnu
influenceur wa ma don tiktoker de u ye anw jeli u y'an tɔɲɔ kojugu mais ayi an bɛ kisɛ ko kuma menale a bɛɛ bɛ kisɛ in de kɔnɔ ayiwa barisa ne y'o de fɔ aw ɲɛna anw de taara ka taa an tɛgɛ da kisɛ kan fo Pointe Noire fo Congo an y'aw ye o ayi et puis a ye jamana fa ta i n'a fɔ ko menale ka Congo yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ Mali ye sa Maliyɛnw bɛ se a bɛɛ kun tɛ jeli ye dɛ a bɛɛ kun tɛ jeli ye dɛ invité u cayara nka tagabagaw cayara ni invité u ye maa caman kun bɛ yen nɔ u ma invité u ti kɔɲɔmuso sɔrɔ fa la u t'a sɔrɔ ba la u somɔgɔ tɛ u teriw tɛ u foyiw tɛ u kun kelen bɛ ka yɔrɔ fa fu téléphone-tigi ninnu tiktoker wa ma dɔn de u taara ka taa anw jeliw ka taa an place yɛrɛ minɛ na n bɛ se k'a fɔ ten nɔ awɔ mɔgɔ bɛ se k'o place minɛ o la a kɛra dɛ u donna an jeliw donna an gasi la kojugu n bɛ n da maga la bi k'a fɔ dɔw yɛrɛ taara kɛ sagitalaw ye ka taa kɛ kɔgɔya la mɔgɔw da la awɔ filimeli dɛ kɔgɔya dɛ sagiminɛ dɛ jelimuso i fɛn dɔn dɛ e yɛrɛ dun ye kɔgɔ ye ne ye kɔgɔ ye biɲɛmaden ma e dun fɛnɛ de bɔra ka fasa k'e donna valise de kɔnɔ i tɛ se ka dɔ fɔ tɔw ma n donna valise de kɔnɔ ka taa fɔ yen n b'a fɔ avec fierté ne ye jeli de ye o place bɛ yen nɔ barisa kungokɛ yɔrɔ de don awɔ influenceur caman bɔra yen nɔ ka taa yen nɔ a si ma invité a caman ma invité u kun bɛ yen nɔ u ye an jeliw u y'an place minɛ na parce que ne ma jɔyɔrɔ foyi de ye u ka kɛli la yen nɔ mais ne bɔra ka kɔgɔ min n bɛ nale n bɛ k'o de fɔ o jeliya baara yɛrɛ de bɛ ka tiɲɛ jeliya baara de bɛ ka tiɲɛ jeliya baara de bɛ ka tiɲɛ barisa nin mɔgɔ ninnu bolo mais olu bɛ k'o tiɲɛ cogo di sisan u ma dɔ wɛrɛ kɛ u ye information de bila ayi e taara ka na e ma se u taara ka t'u ɲagami jeliw la de hali ni wari bɛ di i b'a dɔw ye k'u tɛgɛ bɔ ka wari minɛ awɔ ne de ko ten n'u ye sɔsɔ sisan n yɛrɛ ye n den ka dɔ filmer n b'a bila u taara jeliw place de minɛ u la e ka sabali olu kun ka ca ni jeliw ye yen nɔ o man kan tɛ o n ka caman ye biye bɔ a yɛrɛ kunna ka taa dɔw fana donna valise kɔnɔ ka taa i n'a fɔ e fana taara cogo min na an man ka comparaison kɛ jeli ani influenceur ni ɲɔgɔn cɛ o comparaison man ka kɛ jeli ni influenceur ou bien jeli ni tiktoker ni ɲɔgɔn cɛ c'est pas la même chose nafa minnu bɛ anw na ani danbe minnu bɛ anw na an b'o dɔn jeli ni influenceur tɛ kelen ye sa et puis version cayara kumaw cayara mais kuma dɔ bɛ yen kisɛ dɔ bɛ yen maa si mi da maga la k'a fɔ ne jeli hindu jeli kapi ne de bɛ n'a fɔ an ɲɛna an b'o de ɲini na i ka fɛn dɔ d'an ma mɔgɔ tɔw tɛ mun dɔn ni hakili sigi dɔrɔn n bɛ na barisa ne filɛ nin ye ne t'a a girin-girilen fɛ a tɛ girin-girin ne ye jeli hindu ye nka ne ye jeli glamour ye n bɛ nale minnu y'u n'u muso n'u denw to yen nɔ ka biye ci u sunguru ma u ka taa mariage kɛyɔrɔ la maa m'i da don o kisɛ la o fɛnɛ tun bɛ yen e y'a dɔn ye yan u sunguru u ye biye ci u sunguru ma u taar'u sɔrɔ u musow bɛ yen nɔ e y'a dɔn ye yan u musow n yɛrɛ ɲɛ n ko ne de tun bɛ Congo Pointe Noire tiɲɛ yɛrɛ la mariage ninnu ka di minɛ o yɔrɔnin na n bɛ n jatigikɛ fo k'a barikada kosɛbɛ kosɛbɛ barisa ala ni ale sababu la an sera ka siyɔrɔ sɔrɔ n ye siyɔrɔ min sɔrɔ fana siyɔrɔ nafama kun don jelimuso kapi ne b'i ka kuma tigɛ yan an y'i invité plateau kan i sera ka information au moins i ye kuma fɔ an ɲɛna tɔw kun tɛ mun dɔn minnu ye avion billet tigɛ u ka cizaw ye an kun t'o kalama donc an bɔr'o kalama sa mɔgɔ t'a dɔn ni kɛlɛ influenceur minnu taara ka taa k'u b'u yɛrɛ kɛ maɲamaga fana ye olu fana kun b'a la yen nɔ i m'o fana fɔ an ɲɛna ne e de girin-girinna o influenceur tun bɛ kɛlɛ la o ni ɲɔgɔn cɛ maɲamaga place fana na u ye jeliw place ta o m'u bɔ u tun bɛ fɛ ka maɲamaga yɛrɛ place minɛ a na mais barika b'o maɲamaga kɔ barisa u ma se k'o place minɛ a la u tɛ se o maɲamaga valeur ka bon o ma dɛ maɲamaga n'u taara u kɔfɛ marchandise la ka na sunguru taara u ye marchandise san u ye fɛn caman kɛ u ye shopping kɛ u nana so ne de y'o kisɛ d'aw ma tiɲɛ la mariage kun duman bɛ minɛ an bɛ dugawu de kɛ sisan ni mariage
ni mɔgɔw b'a fɔ ko début nka nin tun tɛ début ye dɛ nin ye suspendu de ni mariage suspendu ɲɔgɔnna wɛrɛ garisɛgɛ ka ci an bolo kɔnɔ an fɛnɛ dɔw minnu ma se ka taa an ka taa an sen jɔ yen nɔ an ka taa kisɛ ɲini na barisa ne tɛna an sigi k'a fɔ ko n bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kisɛ kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ wuli hali ni n bɛ don valise kɔnɔ n bɛ taa swɛ ayiwa nin ye an ka bi plateau ye ani jelimuso kapi kapi a nana information d'an ma mariage début kan mun kɛra Pointe Noire bi taa nin bɛ bila yan